Qui va rien parle en bambara, mais ni te bamana de yere d'ici qu'à la méca. Ya damna bal damne. A bébé tu pas de te faut musubado. Ah oui. Amru jira urujo sigatala ka fobi uloda na me yon soro bolona tere na awe. Je fais des belles vidéos, attention. Très fort. Moi même celui-là qui a voulu me faire clip, te pour la comme comme. Fuga jawle tukula. Madame Dumo ya ini che bonyala. Madame Dumo ya ini che bonyala. Kan ba ni che boyauna. Madame Dumo ya balika bonyala. On dit foyer kan ba ni out on est rien sans vous. Madame Dumo ya balika bonyala. Vous êtes la source de notre force. Baralangolete malangolo rebe mon ami. Maybe ka bara la gushi bolo esque o de la ka dorme kelindi mawa. Ala kani chida. Wallahi. Tane so mikro kala la koni ga jin yala no e. Olula ba dunya la bana ka ba olula. Ndenga mikro kala chadi ngani beide. Andala ka ma valere do ka fo mana mai. Bari ma bo mana bari ne rete mana koke. Imagli jigin gon mala umaru jara la koni ka maka jara. Ti pitire ya boutique ni wati masura na tero sigmai. Kalero jam fana be sore. Nani sojani basiki ka echae. Netere muso ebe mo kono chule. Samedi dia on fait nege kanya tan gele senga bisawa. La table nege kanya tan anifla senga bisawa. Et c'est le début seulement. Elle est là, Bamako avec sa maman. Le président de la jeunesse du village de Milan, Taïro Klobali, les jeunes menuisiers. Il y a mon salutation ici. Sans oublier également les présents dans la commune rurale de Menava, il s'appelle Soufiane Boire. L'homme aux plusieurs postes. Il a parlé, il a fait, je suis obligé de parler. Laissez-moi parler. Où est DJ Bobby? Awantoya amakulungulu ameta resoro sendela nansira sendela famille ko le karamo be monsieur Doucouré anaka chedonga kliga fe fole fle nere balaka be monsieur Songoba avec un autre frère Dambélé Karim Dambélé ça oblige également monsieur Kone oh sorry. Allez, soja koke autaye ikado ka fo weekend on na. Faut te brancher mon ami. On est là pour vous. On ne calcule même pas les jaloux. Mais qu'elle en fait abandonner, remarquez en fait tani kungwe. Niyo frona dingle taka bo frona sola ta bali froni na. Ni dugu mena sima dona ali mami ka kulo kiba kono papa adama dunya na mo kolo si teli dinyaga mi. Seli biso ga nyaga me de bali femi dugu na shima o te karamo ya don. Les jaloux ont parlé de adama dunya. Uyala jeki toko cheki mako bela jami adama. Tije ba mana makoi mao mabe ko dobe fiba e ba soro ye dorike. Date for doge baliwa. Date for furoba. Ils ont parlé, ils ont dit que tu as pris l'argent de l'État pour travailler, mais beaucoup de personnes travaillent dans la mairie, n'ont pas pu faire ça. C'est parce que toi tu as eu l'argent avant d'être maire, mais les jaloux n'ont pas pu comprendre ça.
C'est pas quoi de l'argent que je vais prendre de quelqu'un. Si tu ne parles pas oui, toi ben Sandi, t'es les innocents pour le Kata, pendant de nous nakama. Sigatala kafo kafole ni walimando amo korogere abayeshi mebe chalige anga tayaru mani tayaru kufura kasim malenere dinga tv atelier kurani aga foli bien meme chalige nere umbo kafoli dama ni wati na nyire maka mebe chalige yakuba kulewali chabla amma foka walimando chabla kuchi kafoli ga baisu bore isu mere Yusuba Yusuba e mambuni ne ko na fore ma Yusuba ko na kan fo ne refano ko nuguba ola mi fulin wal mando ko sarada ni ko yenshimi betali ke aywa dana ku ciro Yusuf Jara aga ful biyan ko ni ga makani kle ale kra feno amma kan ba belebele soro sada Jara no ale ka kuma manja ko saragoni ale ka kuma manja ka fulika e ko ni ga makani kle o fulikele ano seze isa kone ko na ga odi Kuni Bashitila, Angatani Koebekle. Ta génération, trop petit de taille, mais très fort dans la tête. Akana mako kalame dijeka. Tori kana mako kalame. Akana mako kalame mignonche. Tolgani kana mako kalame petit frère. Akana mako kalame mignonche. Go bendali kana mo kalame ni mo kalame lava e maria kana mo kalame alulo ma teidu sisoko ali haji afo kana mo kalame munela ibe mo kalame ba kana mo kalame ni mo kalame ibi ka ma sebe chama fili ni moko kan lamɛn I ka ko duman caman o bɛ sa bari bi maa tɛ ɲuman fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka kun kɛ taa ni kɔ ye e do e cɛw a bɛ ɲɛnabɔ Dragon Noir, Dragon ko bɛ cogo di Flanou fa oh dra Flanou kore la sada nous sommes à l'attente Docteur Yakuba Kulibali kuri kama kani klini watila sadani kena subayin kuno Sigatala ka fo namora senela ka senela ko kramo fo ameta restaurant jigila misi damele flora ani aga chedeum kana mo kan la Sambe, Gani Sambe, Asori we Sambe, Robele Sambe, ne konetena mako kalame. Sanana susumere, ne tena songa for mako kalame. Sanana kolona benyi, samana kolona benyi, ne tena kuma kanju for mako shima.
Maria